février kalo kile mugan fila an balima o bisimila ma lakcuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye Tchad transition ɲɛma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna dɔ fara u ka finitigiw hakɛya kan Mali kɔnɔna la walasa ka se ka jatigɛwale tabaw kɛlɛ k'aw ladɔnniya ka fɔ Tchad finitigi 1000 ale ni 400 ale ni 50 o de bɛ Mali jamana kɔnɔ Mali kɔrɔyan fan fɛ jatigɛwale tabaw olu kɛlɛli kama ni waati laban na Tchad transition ɲɛma ale ni Mali finitigiw ale ni MINUSMA mɔgɔw olu bɛnna ka fɔ ko Tchad ale bɛna dɔ fara a ka finitigiw kan ni ka taga lajɛ Tchad jamana ale kɛlen bɛ ka finitigi 1000 ka olu labɛn minnu bɛna Mali finitigiw dɛmɛ fɛnɛ jatigɛwale tabaw kɛlɛli la ka aw ladɔnniya ka fɔ Tchad jamana ale kɔni de fɔrilen don kosɛbɛ jatigɛwale tabaw kɛlɛli la Mali kɔrɔyan fan fɛ Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni waati ninnu kɔni tɛ Mali bila waati ye donc o de kama ale kɔni fɛnɛ ye ni hakilina ninnu ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye CNT ale kɔni ye transition ale sariya kuraw ta kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Conseil national de la transition n'i y'a ta k'a lajɛ o hakilina falen ninnu kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko CNT kɔnɔmɔgɔw ni o tun bɛ mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 21 na ko olu nana mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 47 la o yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ fɛnɛ u ka ni hakilina falen ninnu senfɛ u y'a yɛrɛ ka fɔ ko kalafili kɔni kan ka kɛ ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ kalafili ye ko o de bɛna dan sigi camancɛ fanga la nka an bɛ waati min na i ko sisan nɔ o kalafili o kɔni waati dɔnnen tɛ fɔlɔ nka u ka kuma ninnu kɔnɔna la fɛnɛ u y'a yɛrɛ ka fɔ ko camancɛ fanga ale kuntagala bɛ se ka kalo 6 fo ka taa bila san 5 la ko o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko transition ɲɛma ni o ye colonel Asimi Goita ye ko o kɔni fɛnɛ tɛna se ka kanabɔ kalafili si nɔfɛ bilen nɔ ko wa fɛnɛ ko coup d'état 2 minnu kɛla laban in na ko mɔgɔ minnu ye olu kɛ ko olu nɔ tɛna minɛ nin kɔni ye CNT mɔgɔw ka hakilina falen camancɛ fanga ale sariya kura hukumu kɔnɔna la o hakilina baw ye k'aw ladɔnniya ka fɔ CEDEAO ale président ni o ye Nana Akufo-Addo ye Union africaine ale ni Union européenne olu ka sommet dɔ senfɛ Bruxelles ale kɔni ka ɲininkali dɔw kɔni jaabi la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ se ka san 1 ka o de kuntagala di Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka kalafili kuraw ka olu boloda ale kɔni ni a baarakɛɲɔgɔn tɔw kɔni ka fɔ la ko hakilina 2 kɔni de bɛ yen nɔ ko Mali transition ɲɛma u bɛ se ka baara kɛ mun kɔnɔna la hakilina fɔlɔ ye mun ye ko kalo 12 o kɔnɔna la u ka se ka kalafiliw boloda ko walima hakilina wɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o ye kalo 16 ye u ka se ka kalafiliw ka olu boloda o kɔnɔna la hali bi CEDEAO ale ka ni laɲini ninnu sabatili hukumu kɔnɔna la a y'a laɲini k'a fɔ ko Mali ni CEDEAO olu kɔni ka cɛ ɲɔgɔnya kuma lasebaga ni o ye Jonathan Goodluck ye ko o kɔni kan ka se Mali la yan nɔ alamisa don février kalo tile 24 kunnafoni kuncɛla février kalo tile 21 tasuma wulila falajɛ yen garabali la kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tasuma kɔni wulila falajɛ garabali kɔnɔna la ko nka mɔgɔ kɔni ma dɔn ni tasuma ninnu kɔni sɔrɔla mun fɛ nka a kɔni kɛla tiɲɛliba ye garabali ale kɔni fan caman jenina tasuma ninnu kɔni olu fɛnɛ ye tiɲɛliba kɛ u taara se hali courant poteau yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka an bɛ waati min na i ko sisan nɔ tiɲɛli minnu kɔni sɔrɔla ni tasuma jeni senfɛ an ma se ka olu dɔn fɔlɔ nka kibara wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da o kulo kan hali bi o tasuma jeni hukumu kɔnɔna la énergie du Mali o ye sɛbɛn bɔ ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔna dɔnniya k'a fɔ ko ni tasuma in a kɔni sera olu ka fili dɔw ma ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye courant kɔni bɛna tigɛ fan caman i n'a fɔ Bamako commune 1 kɔnɔna commune 2 commune 3 fo ka taa bila commune 6 kɔnɔna la an balimaw ni de kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ